Araba septembre kalo tile fila san ba fila ni mugan an minnu sogolima bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛ foli di aw ma ka yira la ko an ka bi bakuruba bɛ tali kɛ lakɔlikaramɔgɔ ani CNSP olu maaw ye sigikafɔ kɛ walasa kalanw bɛ se ka daminɛ cogoya min na kunnafoni bɔr'o la an bɛn'o da aw tulo kan minnu ye furancɛla fanga labɛnniw baaraw bɛna daminɛ septembre kalo tile 5 ka se a tile 6 ma kun cɛla sa min o ye lakana kibaruw ye Gawo kun kan ni aw ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Mali kalanko gɛlɛyalen don nin waati na fo ka dama tɛmɛ o ɲuman ye min ye walasa gɛlɛya bɛ se ka furakɛ cogo min fo sigikafɔ ale baaraw ka waliya o siratigɛ la faso tɔgɔla jɛkulu min ɲɛsilen bɛ sabatili ma ale ɲɛma danga ni o ye kolonɛl Sajo Kamara ale ni lakɔlikaramɔgɔ olu ka lafasalitɔn ɲɛmaw olu ye sigikafɔ kɛ walasa min ni o ye fura bɛ se ka sɔrɔ Mali kalanko gɛlɛyaw la cogoya min na ɲɔgɔn ye sa a kɛra kunun tarata septembre kalo tile fɔlɔ san 2020 a kɛra sɔrɔdasi denmisɛnninw olu ka kalansoba la min ni a bɛ wele ko Prytanée militaire kuma in yɛrɛ sa ale bolila fɛn min kan o ye min b'a to lakɔlikaramɔgɔw ka sariya sen 39nan o bɛ se ka waleya cogoya min na min ni o ye kolonɛl Sajo Kamara ni ale bɛ CNSP maaw olu ka ɲɛma danga yɛlɛ n'ale tun bɛ olu tɔgɔ la a y'a ɲini min ye olu karamɔgɔw ye ko nin waati na ko a b'a ɲini u fɛ k'u ka u ka laɲini susuri dɔɔni min b'a to furancɛla fanga min ni ale baaraw bɛ sen na o ka se ka sigi sen kan walasa min ni adamadenya politiko ani nafoloko olu bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min walasa ka laɲini sabati min ni lakɔlikaramɔgɔ ye olu y'a lase ko nin waati na k'olu tɛ foyi nɔfɛ min ni o ye sariya sen 39 o ka se ka waleya cogoya min na walasa olu bɛ se ka u ka ɲininiw ɲɔnkiri ani kalan o bɛ se ka daminɛ cogoya min na u ma se ka bɛn kelen kan min ni o kɛra kuma kuncɛkun ye k'u b'a ɲini nin ye u ka ɲɔgɔn sabanan ye ko don nataw la k'u ka ɲɔgɔn ye tuguni walasa halisa hakilinaw bɛ se ka falen min b'a to bɛn bɛ se ka na lakɔlikaramɔgɔw ani min ni o CNSP ɲɛmaw ye walasa lakɔlidenw bɛ se ka sira sɔrɔ ni ka taa kalanso la cogoya min na. Mali furancɛ fanga baaraw bɛna daminɛ nin bɛna kɛ lajɛli senfɛ min bɛna kɛ septembre kalo tile 5 ka taa se a tile 6 ma san 2020 Mali lajɛsoba kɔnɔ ni a bɛ wele nanzarakan na ko CICB faso tɔgɔla jɛkulu ka ɲɛsin sabatili ma olu ni kunnafoni di kunun laseli dɔ senfɛ tarata septembre kalo tile fɔlɔ san 2020 kɛnɛ in kan min ni o ye fɛn minnu ni olu kan ka se ka fɛsɛfɛsɛ walasa min ni o ye furancɛla fanga ye ale labɛn cogo ani a kan ka kɛ ka bɛn hakɛ minnu ma olu bɛ se ka dayira ɲɔgɔn na cogo min kɛnɛ in sa ale ɲɛmaya o bɛ min ni o ye CNSP ɲɛmaba ni o ye kolonɛl Assimi Goïta kɛnɛ ɲɛmaya b'ale bolo politiki tɔn ɲɛmaw jɛkulu minnu ni olu tɛ politiki tɔn ye ka taa se min ni o ye M5RFP o kolatigɛbaw olu welelen bɛ nin kɛnɛ kan ka taa se min ni o ye Mamuru Tile minnu ni olu ni Mali gouvernement ye u bolonɔ bila sɛbɛnna Algérie ni o ye fɔ ko accord d'Alger ka na se min ni o ye kunnafoni dibaw olu ka lafasali tɔn fo ka taa se maa o ma ni olu da de bɛ jamana marali baaraw la ninnu bɛɛ lajɛlen welelen bɛ nin kɛnɛ in kan min ni a bɛ kɛ an ka kɛnɛsoba ni o ye CICB ye min ni o ye septembre kalo tile 5 ka taa se a tile 6 ka yira la ko nin kɛnɛ in sa ale kun welelen don min ni o ye utukalo tile 29 tɛmɛnen ye nka jɛkulu min ni a bɛ wele ko M5RFP maaw olu y'a yira ko olu kuma wele kɛnɛ in kan o siratigɛ la min ni o ye CNSP maaw ye olu kun ye lajɛ in sonsori fɔlɔ ka hakilina falenfalenw kɛ walasa bɛn bɛ se ka kɛ don dɔ kan cogoya min na. Kunun tarata septembre kalo tile fɔlɔ san 2020 Faransi kɛlɛkɛcɛ minnu sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati na olu ye mugu wuli mɔgɔta mobili dɔ la nin kɛra Gawo o siratigɛ la maa caman olu jokina u ye banabagatɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ta
ni ka Gao dɔgɔtɔrɔso ba sɛgɛrɛ. Ni kunnafoni sa min o ye Faransi sɔrɔsiw ka kuntigisoba ye ni a bɛ wele ko état-major olu ye ni laseli in kɛ kunun k'a yira ko min ni o ye mɔgɔ ta mobili ye ko u y'a essayer ni ka tɛmɛ min y'u jɔyɔrɔ kan k'a sɔrɔ u ma u jɔ walasa sɛgɛsɛgɛliw bɛ se ka kɛ cogoya min na ko hali mugu min ni o tira sanfɛ walasa k'u jagoya k'u jɔ ko u ma o mugu ci kan u ma u labato ko in yɛrɛ sa a kɛra dugu la dugu min ni Gao cɛ bɛ kilomɛtiri 50 bɔ k'a yira o la ko a kɛra kunun min ni o ye sɛptamuru kalo tile fɔlɔ ye maa kelen ale nin tora nin gɛrɛgɛrɛ in senfɛ. Ni kibaru in bɛ dan siri an ka bi kunnafoni kɛnɛw la an bɛ a yira u la ko nin baara bɛɛ lajɛlen waleyara ala ni AMAP ani ANCD olu ka bolo di ɲɔgɔn ma baaraw ye an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan.